Maliba TV1 jabarani filɛbagaw bisimila aw ka kunnafoni sentelima kɛnɛ kan. Kɛnɛya ni sigida yiriwali minisiri médecin colonel major Assa Badiallo Touré ye ɲɔgɔn ye fila kɛ ka tugu ɲɔgɔn kɔ kununko tarata février kalo tile 24 san 2026 ka ɲɛsin hadamadenya ko kunbaw ma n'a ye ɲɔgɔn ye fɔlɔ sɔrɔ ni Mali ka lasigiden min bɛ Qatar jamana kan n'o ye madamu Sidibe Dedewu Usumani ye walasa ka hakilina fani kɛ jamana filaw ka jɛ ka fɔ sabatili la kɛrɛnkɛrɛnnenya la kɛnɛyako ni hadamadenya ko siratigɛ la ani ka tila ka sinsin Qatar Charity ka dɛmɛ la falatɔw ye. Ɲɔgɔn ye filanan sɔrɔla ni général Ila Sise ɲɔgɔn cɛ o min ye ministiri ladɔnniya ko maa minnu y'u sigiyɔrɔ bila ni a bɛ fɔ olu ma ko déplacé interne k'u wulila ka bɔ u yɛrɛ ye senu dagayɔrɔ la. Kuma kɛra o maa ninnu dɛmɛ cogoya kan walasa u bɛ se ka segin bonya ni lafiya kɔnɔna na ni gouvernement ka baɲumankɛ baarakɛlaw ni PDI sen donni o la. O kɔfɛ HAS jamana n'o ye Mali, Burkina Faso ani Niger ye olu o fonctionnaire ye tile fila ɲɔgɔn ye daminɛ kununko tarata février kalo tile 24 san 2026 Wagadugu jamana saba ninnu bɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ walasa ka lajɛli kɛ fɛɛrɛ ni baarawale minnu kan ka kɛ AES ka san filanan kɔnɔna na min ɲɛmɔgɔya bɛ Burkina Faso bolo ka sanga ni ɲɔgɔn ye ɲɛbila baara fɛɛrɛko sira fɛ tun ye lafasa lakana yiriwa ani kɔkanko minisiriw fara ɲɔgɔn kan san fɔlɔ kɔnɔna na lajɛw kuncɛlen baaraw bɛ nata jira minisiri cakɛbɔ kofɔlen ninnu na février kalo tile 26 san 2026. Ni habore no hamta ko kan kibariya kunnafoni na hamadam ne Senegal marabajekulu ɲɛmɔgɔ Ousmane Sonko ye kɔnli kɛ parlement ɲɛkɔrɔ ka ɲɛsin Senegal supporter minnu minɛla Maroc faranfina walamba san 2024 final tani kɔfɛ o maa minnu jalakila kalo sabala ka taa se san kelen kasoladon ma ani ka fara amani wari sarali kan ka sabu kɛ k'u ye fariɲako ni tiɲɛniw kɛ. Sonko y'a jira ko nin ko in tɛmɛna farikolo ɲɛnajɛ kan ko min bɛ se ka fiɲɛ don jamana filaw ni ɲɔgɔn cɛ siraw la ani ka jiran kɔ ko Senegal bɛ sɔn ka kasoladenw bilali bɛnkan sɛbɛn baara tagama daminɛ walasa k'u ka segin sabati. Ama kuncɛ RDC Willy Ngoma ni ale AFC M23 mamurutilu ka sɔrɔdasiw ka kuma lasela ibɔnɛna anina tɛnɛdon su ka dugujɛ tarata février kalo tile 24 san 2026 Masisi gun kan Kivu worodugu yan fanfɛ ka kɛ ni mamurutilu ɲɛma ka fɔ ye a jirala k'a fatura durun bigan dɔ de senfɛ min kɛra Wazelido fɛ FARDC jɛɲɔgɔnw Urubaya sira kan kɛlɛw tun kofora yɔrɔ min na o min sen bɛ sanji 52 la tun ɲagira ONU ka lakanatɔn fɛ wa a tun bɛ ka ɲini l'Amérique jamana fɛnɛ fɛ décembre kalo san 2023 ka sabu kɛ a ye RN bɛnkanw bali hadamaden juguya ani mɔgɔ faga. Ni de bɛ dan sigi aw ka kunnafoni sentelimaw la Maliba TV1 jabaranin kan.